Deminu te nyamakoro dugutigiw ye ni nyamakoro alimamu te nyamakoro debitew te mais billahi talahi ni u togo fo nyamakoro bi ma ba ko bete bokasa de sikato la ni tu hey dendu takaye ko ni wolola sala kiba siri chala ngalondu na yi kiba foni nga fili dinya ka mota ala deli sa wolola bana yera wolo deminu ye doni kala fa ko tien ka kala fa balole Fanta yale kakla ka keba yere ka faso jo non da anya ye Bamako ya togotigi chaman be u salengo misiri jugu wolela u ka dula ebe misiri jugu don togotigi badde nafolotigi de doningela de nakera fuwari de walma zumba walma dorogu tala jugu atemato mabu bolo ja tatola kite ni ndongo ba foko ayi ko togotigi karsa ke walma nafolotigi karsa mo denga tato flene mo ba ko Allah akbar o ba soro selifana ma se kuma te lanzara ma ci ala ya fa kisho ma ela ji sorba fomba tu ay to zuake ka sigida bonyo la ka kabila bonyo la suko ko nege ma sigida la mo mne ka fa bolo len bismillah afanta yalen ko fe kira bena ka sebado mo bena tasira do aw ma kɛ marifa tabaga ye mais a ye dɔnni min kalan n'a taara k'o to aw bolo aw fana kɛra o kɛbaga ye ne ye soma ye ka sogo kalamani san ne bɛ siga i la ayi ne n'o man kan sogo kan ka toli somakɛ ka so ne ma deli ka taa ninnu ka so fɔlɔ madani walayi n'u ma ne sɔn saga kama na u bɛ n sɔn saga woro la n'u ma n sɔn ba kilancɛ la u bɛ n sɔn walayi misi kama na yɔrɔ ban ko a caman bɛ kɛ e ɲɛna nkalontigɛla b'a fɔ an ka dugu la ne ti nkalon da jatigi la fɛn min kɛra ne ye ne ti tila o fɔli la ka se nkalon ma ne ni ninnu mana ɲɔgɔn ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ min ye n dabali ba madani ali baninge yɔrɔ la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Farakɔ o don Farakɔ Musa den ka bani yɔrɔ la Modibo ni Zumana u y'a kuru k'a di ne ma ne yɛrɛ dabali banna ali baninge yɔrɔ la o tuma mun de tora mun tora dɔnni nkalon de bɛ maa caman na Bamakɔ yan o ni dɔnnibaa tɛ kelen ye tɛrɛni cibaa de ka ca laturu dɔnbaa man ca laturu tigiw de sigilen filɛ ka wolo a la ka mɔ a la ka tila ka k'a kɛbaga ye ka cɛw mago dilan ka musow mago dilan walayi Ɲamakɔrɔ kɔnɔ n'i sera ninnu ka so n'i ye client ye n'i kɔni dusu fagalen tɛ maa o maa n'i presselen don n'i taara ninnu bara jama yɛrɛ fɛ e ta tɛ ɲɛnabɔ dɛ min na i mana taa cogo cogo n'i kɛra faama ye cogo cogo i bɛ t'i ɲɔgɔn faama sɔrɔ yen n'i kɛra tɔgɔtigi ye cogo cogo i bɛ t'i ɲɔgɔn tɔgɔtigi sɔrɔ yen i mana kɛ artiste ye cogo cogo i bɛ t'i ɲɔgɔn artiste sɔrɔ yen i mana bin cogo cogo i bɛ t'i ɲɔgɔn binnen sɔrɔ yen i mana wuli cogo cogo i bɛ t'i ɲɔgɔn wulilen sɔrɔ yen o dɔnnibaaw de sigilen filɛ u ti taa arajo la u ti taa télé la k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ publicité kɛ e ma ye réseau sanfɛla kuma cayalen ye sisan wa ayi dɔnni tɛ réseau sanfɛ kuma ye o yɛrɛ publicité ko tɛ n bɛ se walima n tɛ se hey i ma ye Bamakɔ hali turabu ko kuma cayara wa cɛ mɔgɔ caman bɛ ka laturu nkalon da a yɛrɛ la Modibo ni Zumana tiɲɛ tɛ dɛ wallahi ni min bɛ ka Bamakɔ laturu ko tiɲɛ b'a dɔn wa n'i ye sa ka wele ko Burama o t'a dɔn k'ale bɛ ka wele yɛrɛ min tɛ min ye e bɛ t'o wele o la o b'o dɔn wa o b'o mɛn wa aw ta t'o ye dɛ furankɛ minnu ye dɔnni sɔrɔ u fa ko tiɲɛ ka yɛrɛwoloya sɔrɔ u fa ko tiɲɛ ka danbe sɔrɔ u fa ko tiɲɛ ka baara sɔrɔ u fa ko tiɲɛ ka ko dilan sɔrɔ u fa ko tiɲɛ olu de sigilen filɛ u ti kuma u t'u yɛrɛ lakali i bɛ t'u ɲininkali kɛ u yɛrɛ la mais kɛwale min b'u la jamana in kɔnɔ ne jelikɛ b'a dɔn hey ni maa min bɛ se fɛn na ko tiɲɛ don ko ne bɛ se fɛn na a ma se ala kale ma a k'i yɛrɛ ye kɛ awɔ a k'i yɛrɛ ye fɔ awɔ ne y'a kɛ n yɛrɛ ni maaw y'o ye a ma se kuma ma o ma bɛ kuma caman fɔ Bamakɔ yan tiɲɛ tɛ dɛ i m'a ye n'i ye fɛn fili Modibo ni Zumana maa sigilen i ye fɛn dɔ fili n'o tigi y'o minɛ a bolo dɔrɔn Bamakɔkaw bɛ kuma dɔ fɔ ne ko n ko tiɲɛ tɛ e b'o kuma dɔn wa ko an kɔnɔ ko ye kelen nkalon don ne ye fɛn fili e ma e y'o minɛ o bɛ se ka ne n'e kɔnɔ ko kɛ kelen tiɲɛ tɛ dɛ taa balontan yɔrɔ la joueurs bɛ tilen ka gardien bon ni ballon o b'i foro o kan olu kɔnɔta tɛ kelen ye dɛ e ka taa balontan yɔrɔ la i k'a lajɛ dɔrɔn n'a sɔrɔ maa ye fɛn fili maa ma n'o y'o minɛ k'o b'a yira k'aw kɔnɔta ye kelen balontanna ni joueur gardien kɔnɔta tun bɛ kɛ kelen ka foli di aw ma bi sɔgɔmada in na a diyara n ye i m'a ye
Ni ye kɔrɔlen ko de ni ye fali bugɔ dakɔrɔ don ni ye biɲɛ tura la I bɛ fɛ k'a fa n delila ka kuma dɔ fɔ ninnu ye festival kɛnɛ kan maaw bɛ k'a fɔ Siba ko dɔnni bɛ ɲini ka ban dɔnni ma ban dɛ muso ɲuman de bɛ ɲini ka ban wallahi billahi muso ɲuman de bɛ ɲini ka ban min na ne ye ko dɔ ye ninnu na e b'o dɔn wa n ye tamasiyɛn dɔ ye ninnu na mais cɛ dama dɔ bɛ kɛnɛ kan yan n y'a tamasiyɛn olu fana na n taar'u ka so k'a ye n'i y'a mɛn ko dɔnnikɛla ɲuman a fɔ ko furumuso ɲuman fɔlɔ n'i y'a mɛn ko dɔnnikɛla ɲuman a fɔ ko woloba ɲuman fɔlɔ ni mu denw tun bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u bɛ t'u sara baw de la ka tila k'u sara u furumusow la olu b'u bilasira musow b'a fɔ karisa n'a sɔrɔ I boloba don a b'a ko taa fo n'a sɔrɔ depuis ne furuli fa ma ne y'i fa janfa n'i taara I kana segin ni furumuso don a b'a fɔ a cɛ ye taa kabini furuli ma n'a sɔrɔ ne y'i janfa n tɛ cɛ wɛrɛ dɔn I ka taa I kana segin wallahi billahi muso caman bɛ yen n'o y'o fɔ bi a den tɛ se kɛlɛkɛyɔrɔ sotarama b'a fɔ walima jagaritɔ dɔ b'a woro kɛrɛ mais ne taara ninnu mara n y'a sɔrɔ o tamasiyɛn bɛ ninnu na I mana taa ko o ko f'u ye u bɛ t'u sara musokɔrɔba la fɔlɔ ɲaminɛmuso a bɛ so kɔnɔ n y'o tamasiyɛn ye Tamala kɔlɛden na ne taara Vieux Bara n y'o tamasiyɛn y'i la ne tɛ nkalon da jatigi la sa kɔnɔ minnu kasi kan ye kɛlɛ olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ n'i y'a mɛn ko dɔnni kɛɲɛna de don n y'a tamasiyɛn ye jɔn na Senukaw ka Segu sa la ne ma deli ka taa fɛ yen fɔlɔ I mana taa ko fɔ a ye cogo o cogo a bɛ don so kɔnɔ ka taa bonya da maakɔrɔw kan o de ye dɔnni o de ye sira jɛlen o de ye yɛrɛwoloya ye o de ye danbe ye n'o tɛ ne y'a ye dɔnnikɛla caman bɛ bi u bonyana u mansaw ma I bɛ taa dɔw ka so hali b'u mansaw dogo I la ka dakuruɲɛ 2 foli di aw ma